agence Dunia Travel Service ako abibonyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam moko be jien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya sira me bela jele ye innal hamda tap stand ni mami ma fe ka wari ci kana mali kono nogoya la teliya la ani songo damatmeja tap stand ibe ale télécharger ya sa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la minye euro wari duru obedi ma chili o chili tap stand ka wari ci kana mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda labbaik allahumma labbaik en balma on est kunafolié kabo commission des agences du voyage du Mali agent de voyage au commission ba kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence be kelme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina to ka semenjona o de koso nemia leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka ma blakata ki ka wuli ka besisa ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka bara tabuli dia to sebon ikatake nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tomba la nanga maka fo commission ala ka fa me ko nyumandi amma assalamu alaikum la sharika lak Dutri ni wal dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani warici wari sera allo ye wari soro o nyena tiere la ko ni sama be maminye ko ngomi ti goshi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nogoni Mali wari ci sira be depo e fuye wari be ci fu ni application ye wa bosara e musaka fitini ye sama mone jini kurambe sara na e credit be ta na e sani fere be ke na e sama mone ni an Malien ta ye aya chifle kan galombonda
filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su bi su in na fala ye bi ye donba ye bi ye sali ye bi ye mawuludi ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ ɲinan mawuludi in fala ye san a b'a fɛ k'an ka dayirimɛ tiɲɛ an bolo san tɛ fɛ ka jɔ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka timako ɲuman yira an na an buranakaw kɔni olu ta banna a mɛnna olu ta kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranɛ jigin ye k'a daminɛ selifana selilen ka se lazara ma fitiri waati u ye kuranɛ ban pewu an bɛ dugawu kɛ sa bato minnu bɛna kɛ mawuludu hukumu kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen minɛ su in na ye juma su ye nka bi an tilenna alamisala fala ye dɛ i b'a dɔn ko tubabu don ninnu ti ne bɛ k'a jateminɛ n'i ye tubabu don ninnu fɔcogo jateminɛ a n'a don ti bɛn dɛ dimansi kɔrɔ ye ko 10 o dun tɛ tile o ye tile 8nan ye n'i ye a ko ta k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kan ka hakili jagabɔ k'a kan han hali kalo ninnu n'i ye kalo ta k'a jateminɛ parce que ne ye kalo dɔ wɛrɛ ye jate wɛrɛ ye min ni tile taacogo bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nka min ye an bɛ ka mun jate ne ta parce que nin fana ye mɔgɔ dɔ de ka calendrier ye o Grégoire o la b'a fɔ ko calendrier grégorien min ye calendrier in sigi a tɔgɔ de ko Grégoire an yɛrɛ komi an yɛrɛ ka farafin kalo fana b'an bolo an bɛ se ka wasa don o fana na su in na fala ye Mali gouvernement a ye communiqué kɛ communiqué min ni nin ye gouvernement de transition ka communiqué 79 ye ko k'a da maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a da diɲɛma tulo kan bi alamusa septembre kalo tile 4 san 2025 ko Mali k'a wulila ka se sariya kube la koyi diɲɛ seleke 4 sariya kube n'a bɛ f'o ma ko cour internationale de justice ni laɲini min n'a y'o don ka taga Algérie jamana ale juguya la fala ye mun nana ni laɲini ye Mali ko sa ko ale ka laɲini k'a bɛ tali kɛ min na waleya mun kɛra n'o ye lawulinkama waleya min kɛra Algérie fɛ ka ɲɛsin an ka pankuru ma ni mɔgɔ ti don a kɔnɔ n'an b'a wele ko drone min bɛ munumunu salo kɛ ka ɲinini kɛ ka faamuyali kɛ ka tila ka bunteli k'o boloda ko drone min ni a tɔgɔ sɛbɛnnen don ko TZ 98D wali wolomasiri tabaw ka lakanakɛlan don Mali kɔnɔna na ani Mali n'a dafɛ duguw la drone in fala ye min ye mars kalo tile 31 su k'a dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ la san 2025 Tɛnza Watenikaw fɛ Kidal drone in dasira Mali ale dugukolo kan ka kɛ n'o waleya in ye Mali gouvernement ko ale bɛ maaw hakili la jigi a ye communiqué dɔ kɛ o kun y'a ka communiqué 73nan ye avril kalo tile fɔlɔ ka ɲɛsin laɲini ma laɲini min n'a y'o kɛ Algérie la sa ni kɔmasegin ma kɛ o la Algérie fɛ fo bi o laɲini bɛ tali kɛ mun na ko Algérie ka na ni daluya gɛrɛn ye daluya min b'a jira k'a fɔ ko min ye drone n'o ye TZ in ye ko a taara se fo Algérie ka dugukolo kan k'u sigilen don k'o kɔnɔ fala ye Mali ko o jaabi k'o ma ye furancɛla fanga a ko ale ka drone min dasira ko a dasira Mali dugukolo kan bi a dasira Mali dugukolo kan sini ko wa ko o ye ka don ka bin Mali kan ka waleya kɛ waleya min ni o tɛ teriya waleya ɲuman ye waleya min b'a jira n'i b'i yɛrɛ yanga k'i yɛrɛ sanga k'i yɛrɛ fisa ni Mali jamana ye wa fana ko min ye sariya minnu sigilen don n'o b'a jira sa k'a fɔ ko jamana man ka wuli ka taa bi jamana kan ka kɛ ni diɲɛ seleke 4 ale ka sɛbɛn minnu bɛ fala ye ko ARS 29 3314 ye n'o sigira sen kan décembre kalo tile 14 san 1974 diɲɛ seleke 4 ale ka tɔnba o fɛ o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen diɲɛ seleke 4 yɛrɛ ka tɔnba fana sigilen don baara bolo min kan n'o ye charte ye
o be dɔ fɔ o la waleya minnu bɛ yen n'o kɛlen no bi ka min ye farafinna yɛrɛ ka kelenya dɔnba k'o sigi sen kan ani sɛbɛn min b'a bolo n'o o bɛ tali kɛ jamanaw la kɔlɔsili la ani bin kana taa kɛ ɲɔgɔn kan ko Algérie nin bɛɛ sɔsɔ Mali ko ale ye welewelemada bila Algérie ma a ye nana aw ka daluya ye k'a yira diɲɛmaa na ko min ye anw ka drone ye k'a donna aw ka dugukolo kan ko Algérie mana n'o ye o ka tɛmɛ ka bɔ yen sariya fɛn fɛn bɛ yen n'o b'a yira k'a fɔ ko jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bingali tɛ se ka daga fo n'o y'a sɔrɔ ko b'aw ni ɲɔgɔn cɛ walima n'o y'a sɔrɔ aw furugufurugulen don ɲɔgɔn kɔrɔ farafinna yɛrɛ sigilen don farafinna tɔn kelenya tɔnba sigilen don sariya minnu kan ko Algérie ye nin bɛɛ sɔsɔ Mali ko k'a kɛra sɔsɔli kɛnɛkan da ye wa ale y'o kɔn bi k'o kɔn sini k'a yira fana k'a fɔ ko min ye Algérie ye a y'olu bali ka waleya min kɛ o tun ye bamanci wale juga wale kɛbaa olu kɔkarili ye k'olu dasi k'u bɔ baara la pewu an ka wolomasiri tabaw fɛ ko wa k'olu tun bolo ko min ye Algérie ka waleya ye a kun kan ka kɛ ŋaniya ɲuman waleya ye ŋaniya ɲuman waleya min tun b'a to sa Mali yɛrɛ tun ye wulikajɔ min kɛ ka se ka se sɔrɔ bamanci wale kɛbaaw ka kuma tɛ a kun y'u nɔbɔ ko nka ko min ye Algérie ye a donnen don ko min na n'o ye janfan ye n'o ye muruti ye n'o ye k'i kangara Mali furancɛla fanga n'a ka laɲiniw n'a ka wulikajɔw cɛ k'a dangɛnɛmayara bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko Algérie yɛrɛ de ye bamanci jɛkulu kɔkɔrɔdonbaa ye koyi ko nɔgɔla tɛ kuma in na bi ɲɔgɔnna t'a la hali sini wa a kɛlen don fana ka sigiyɔrɔ d'u ma ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma min b'a to baara mun ka d'u ye n'o ye baara cɛjugu u b'o kɛ o de la sa Mali ale m'i ta bila dagirinda la koyi welewelemada bilalen Algérie ma ka kangarimadaw kɛ ka diɲɛ seleke naani ta seere la ka bɛɛ lajɛlen na bɔ a kalama farafinna ka kelenya tɔnba k'a fɔ fana ɲɛna ko nin waleya in de tara ka ɲɛsin an ma fala ye k'o la sa ko Mali taara n'a ta ye bɔgɔ jeninen kan han furancɛla fanga ko k'u b'a ɲini diɲɛ seleke naani a tɔnjɛkulu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la sariya sunba in u kana olu ɲɛfilɛ dɛ u kana maa si ɲɛfilɛ sariya ye min fɔ u ka baara kɛ o cogoya la Mali furancɛla fanga sigilen don k'o de kɔnɔ wa min ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka bamanci wale juga wale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔ don cɛncɛnfuga jamanaw la u k'a dabila sabula a bɛ na ni bɛn o gɛlɛyali ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ basigibaliya an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ na n'o gɛlɛya ye min ye waleya ɲuman ni miiriya ɲuman min bɛ yen n'o bɛ na na basigi ye ni lakana ani yiriwali n'a bɛ na n'o yiriwali kuntalajan k'a bɛ n'o bɛɛ lajɛlen de bali k'a ɲininen don a jamanaw fɛ ni se b'u ye u ka fara maa ŋaniya ɲumanw kan maa diinɛ ɲumantigiw kan maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ basigi ni lakana ka na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yiriwali kuntalajan sɔrɔ hukumu min kɔnɔna na Mali gouvernement ko k'u taabolo ye u ka bɔ bamanci walemaw olu kɔkɔrɔma donni na ko Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tanga wa Ala ka malidenw bɛɛ lajɛlen tanga Bamako septembre kalo tile 4 san 2025 fala ye ministre bɛ mara kama bɔli kunna ni fanga ka kumalasela don Mali premier ministre fana do général de division Abdoulaye Maïga commandeur de l'ordre national ale de sɛbɛn fasiri fala ye ka ci an ma an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foro bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ falayi wolomasiri tabaw wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya su ani tile okumu kɔnɔna na baara min b'u bolo sa tɔgɔ ye ko dugukolo ko falayi dugukolo ko in senfɛ wulikajɔ bɛ se ka ɲinɛ ani dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma Moti marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Jenekaw fɛ yen maa minnu bɛ yen ni bamanci wale juga wale kɛbaaw binna olu kan
ni waati laban ninnu na sa dɛmɛ bɛ ka taga d'olu ma min ye utu kalo tɛmɛnen ye min ye wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ Moti kɔnɔna na n'o bɛ dugukoloko kunna ale taara se Jenimara kɔnɔna na dugutigiw ni kabilatigiw ni mɛriw ka olu bɛɛ lajɛlen majama ale komini kɔnɔna na k'olu fara ɲɔgɔn kan u ka mɛri n'o ye Mama Kumare a ko nin waleya in kɔni diyara ale ye kosɛbɛ donbolo min kɛtɔ filɛ nin olu ma nin ye o b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw mago bɛ olu la wolomasiri tabaw ka ɲɛma danga min bɛ yen n'o bɛ kankɔrɔsigiya la nin waati na Jene kapitɛni Mamadu Jara ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni nana na waati la koyi sabula sɛnɛw olu sɛnɛfɛnw ma mɔ fɔlɔ min ye dɛmɛ in ye a bɛna to maa minnu bɛ degun kɔnɔna kuma tɛ se tɛ maa minnu ye n'u tɛ se ka balo sɔrɔ k'a bɛna fisaya olu ma kosɛbɛ fala ye malo ɲɔ makɔrɔni ani tulu a tɔ ye kwa ye dɛ o tun b'o fara a kan dɔrɔn ɔnsɔnfini ko yan'o cɛ fana maa minnu fana tun bɛ n'olu fana tun ye gɛlɛya sɔrɔ Sevare min ye kan min tɔgɔ dalen don Amadu Bokari Bari la n'u b'a wele ko Balobo ko nin ɲɔgɔnna dɛmɛ fana kun sara ka ɲɛsin olu ma sanji ko hukumu kɔnɔna fala ye maa minnu bɛ n'olu sigilen don sa n'olu bɛ sanji ko kɔlɔsili baaraw kɛ ka kɛ ni waati gɛlɛnmanw ye sa olu ka lajɛ kɛ senukaw olu fɛ yen baara in sa ko kimɛliw de kɛra ko senfɛ fala ye samiya daminɛ ni sisan cɛ sa ko sanji kɔni ye tiɲɛniba 6 de kɛ min ye sanpɛrɛn ye o ye yɔrɔ 4 ye fiɲɛkolo fandanbada o ye 4 ye nka min ye maa fatuta ye nin ko in na fala ye ko bɛ taa se maa 23 ma minnu bɔnɛna u ni na maa 33 olu jogina waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sa i bɛ se k'a sa ko guwa 2000 ani 17 olu ye degun sɔrɔ maa minnu b'o kɔnɔna sa o ye maa 13 437 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ degun na nin waati in na cɛw ye 3000 647 ye min ye musow ye olu ye 4990 ye denmisɛnnin minnu b'a la sa 8900 min ye musomanlakaw ye olu ye 4495 ye cɛmisɛnninw olu ye 4500 ye maa 1000 k'a fɔ min ye yɔrɔ minnu dafirila n'a bɛ fɔ o ma ko k'o cun o ye yɔrɔ 1015 ye so minnu bɛ yen sa n'olu kɔni sow tiɲɛna o ye so 1414 ye walima minnu kɔni bɛ yen n'u firila u bɛ ka lingilanga u y'a yira sa k'a fɔ fana ko min ye ka yɔrɔ yɛrɛ cun ka jigin pewu o kelen yera a la ɲɛgɛn 540 o ɲɛgɛnw kɔni olu tiɲɛna min ye kɔlɔn 152 o fana tiɲɛna kamanafɛnw n'o ye baganw ye fala ye 837 o kɔni sanji ɔnsɔnfini nu a kɔnɔ ni ji k'a taara ni kamamafɛn minnu ye o ye 837 ye fala ye baganmisɛnnin o ye 404 ye min ye bagan kumabaw ye sa olu ye 66 o tɛna kɛ misilakaw ye olu fana ye 66 ye ko waleya in kɔni kɛlen kɔfɛ sa fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan teriya la o ye wulikajɔ ni cɛsiri ka dɔ fara o kan maaw fana k'u hakili to u yɛrɛ la balo dili o bɛna kɛ sen na ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na kuma tɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ sa k'u bɛna o waleyaw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na sanjiko ta nasira fɛ min ye mankan de ale ye ɲɛfɔli kɛ ko ye k'u hakili to a la ko sabula jiw olu bɛ ka fa kosɛbɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan k'o fana ko kunbɛn u y'o fɔ min ye kolonɛli Bakari Dawu ye a ko sa ko k'a daminɛ nin waati laban in na kalanso 9 kɔni bɛ yen bi ko ji kɛlen don k'olu fa dɛbɛ min ye yɔrɔ dɔw ye fana maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu fana nalen don ka taa fara min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna yan ka sa ji ale n'an ka marabolo dɔw la ko ji bɛ ka kɛ yen nka balo o bɛ ka ta ka d'u ma jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye kolonɛli Dawu ye a y'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka kumaw lamɛn waleya minnu bɛ fɔ sanji ko la u k'olu jateminɛ ka baara kɛ n'o ye wa ko nin bi yɛrɛ fala ye k'an ka hakili to an yɛrɛ la han bi ka taa se sini juma ma ko ji bɛ caya yɔrɔ caman na ni Tawudeni ale marabolo o bɔra a la ji k'a yɛlɛlen don Segu sɔmɔnɔw min ye Segu babolo fɛ Tamani Kɔnɔdumuni Sebugu ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ dusumakasa kɔnɔna na bi dɛ ji a nalen don i daga i ko dakan ka woyo fa bɛɛ lajɛlen fɛ foro tɛ to fala tɛ to babolo tɛ to kɔbolo tɛ to kɔtinti ni batinti k'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a kɛ ji haw ye Tamani ni Kɔnɔdumuni ni Sebugu
ninnu bɛɛ lajɛlen da bozo kɔni jɔrɔlen don u ko wa ko min ye nin ye jɛgɛ kɔni tɛna ye ɲɛ na ni ji jɛlɛla dɛ wa dɔw fana y'a yira fana k'a fɔ da dumuni ko bɛ ka gɛlɛya olu ma maaw k'u hakili to u la fala ye nin ye Segu mara maaw ye maaw k'u sen bɛ ji la fana Jalasagukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baɲaŋara marabolo yɛrɛ la ko ji kɔni kɛra maa caman sigiɲɔgɔn ye min ye ji nɔrɔ ye k'o de kɔni bɛ kɛ sa nin waati in na kosɛbɛ gaw olu fa bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ji ye sigiyɔrɔw tɛ sɔrɔ feerelikɛla minnu mana na i b'a fɔ ko kɔbolo dɔ nalen don ka n'i fonfon olu kɛrɛfɛla la min ye ntɛnɛndonya fɛ n'o y'u ka sugudon ye Jalasagu feereli yɛrɛ gɛlɛyalen don u bolo bi yɔrɔ caman na n'an tɛna nɔ ka jɛgɛw feere ɲɔgɔn ma ka tamatiw ni lɔgɔtiw ni pumariw k'olu feere ɲɔgɔn ma wa min ye fana ni mura y'i minɛ samiya kɔnɔ i bɛ taa i bɛ muɲu de o n bɛ tila ka fɛn dɔ d'i ma n bɛ cɛkɔrɔba fɛn dɔ d'i ma fala ye ko balo ni siman feereli ko gɛlɛyalen don ji in na dɛ wa min ye yɔrɔ fana ye o ɲiginnen don o man di sumanw ye n'i ye bɔrɛ da dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲigi siman bɔrɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲigi o kɔni y'a yira sa k'u na fɛɛrɛ tigɛ yaasa u ka se ka feerekɛyɔrɔ sɔrɔ yanni ji a ka jigin Jalasagukaw olu fɛ yen balodi o bɛ senna to min min ye maa 1500 ye olu kɔni ye balo sɔrɔ septembre kalo in tile 3 kun tɛ kunungo ye sa wa donbolo minnu kɛra sa a kɔni kɛra sa min ye ɲɔ ale kilo 50 sɔ n'o ye jaralakaw ka fɛ o kilo 20 dira ka tulu litiri 5 di ka tila ka min ye musaka n'o ye tɔrɔmɔɲɔn ye 7000 k'o di maaw ma waleya in ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Adaramali ye afadi olu de bɛ k'o di sa yaasa ka se ka maaw dɛmɛ tomiya marabolo la samiya yanni sumanw ka mɔ u ko fala an kan ka taa nin yɔrɔ in na dɛ ka jaralakaw ka fɛn di ka ɲɔ di ka tulu di a ka tila ka 7000 di maa 1500 u ye dɔ kɛ n'an bɔra yen an bɛna Moti gouverneur kura ni o ye général de brigade Dawuda Danbɛlɛ ye fala ye ko kunungo k'a ni Moti dugulen ni Moti dugutigi ni Moti kabilatigi ni Moti sengola ni mairie maaw yiriwali baara bɛ kɛ maa minnu bolo k'a n'u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ Moti gouverneur ka sigiyɔrɔ la gouverneur kura a ko k'a b'a fɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ baara kɛcogo ɲuman ni ɲɔgɔn faamu u ka taa n'o sira ye yaasa lajɛ baara min kalifara ale la a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na Moti n'a marabolo bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na n'an bɔra yen fala ye bangiw ka tɔn min bɛ yen n'a fɔ ma ko Sinabefu olu tun ko k'u nana wuli ka jɔ kɛ sa ka ɲɛsin Bank of Africa ma min ye maa mafɔlenw ye k'olu kuman'u fɛ wuli ka jɔ kɛra sa k'a yira k'a fɔ ko conseil de discipline tun ye ŋaniya min ta ka ɲɛsin u ka tɔnden ma n'o o ye Sori Ibrahima Dugure ye n'a kun fɔra ko k'ale dulon k'a gɛn ka bɔ baara la pewu k'u seginr'u kɔ o la sa Sinabefu ko k'a b'a ɲini a ka tɔndenw fɛ k'u kun ko k'u bɛ laɲini min kɛ septembre kalo n'o kun y'o di tile 5 k'o kɔni ko yaasa ka se ka taa directeur gɛn ka bɔ a ka bureau kɔnɔ n'a ka dangan k'o ko bɔra a ma fala ye k'u b'a ɲini tɔndenw fɛ u ka faamuyali kɛ ɲuman kɛ sabula maaw kuman'u fɛ bɛnkan sɔrɔla sariya dɔw la laɲini dɔw bɛ u y'olu kɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kelen kan yaasa min ye Sinabefu ye a ka don a ka bɛrɛ kɔnɔna na INTM ni Sentadi o ka wulikajɔ la kalanta Mali kɔnɔna na minisiri min bɛ kalanko kunna a ko ko octobre kalo tile fɔlɔ don ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ ka cɛsiri ni timinandiya kɛ yaasa kalan bɛ se ka ta cogo min na ekɔliden somaw ka taa fara mɛtiriw kan ani ekɔli ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo fala ye minisiri ko k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa octobre kalo tile fɔlɔ nata kalan ka se ka daminɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen Bulukasubugukaw fɛ dusukasiko kɛra ye fala ye kamalen 2 sa k'olu taara k'u bɛ taa maa dɔ ka climatiseur dilan in senfɛ ja haute tension o bɛ olu kɛrɛfɛ olu ɲinɛn'o kɔ pewu olu filɛ nin kana yɛlɛyɛlɛla de da o la n'o ko taw a ye kelen yari fo k'o jeni k'o ban pewu tɔ kelen dɔ u y'o cɛ ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la ka nɔnɔ kɛnɛ d'a ma k'a d'a ma nka ale kɔni ale b'u bolo ye hali bi kojugu kɛlɛba bamananden Isaka Kulubali nin ye ale ka fasiri ye Tchadikaw fɛ yen Tchad jamanakuntigi ye ale tun taalen don Alizerikaw fɛ yen taamana fala ye kɔkan kibaruyaw la min ye Tchad jamana ɲɛmaa ye k'a kɔni taara ye sa septembre kalo tile fɔlɔ ka taa Alizerikaw fɛ ani min ye Alizeri jamanakuntigi Abdelmajid Tebboune u y'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛna fɛɛrɛ kɛ sa wolomasiri tabaw ka gunda
Algérie ni Tchad u kan ka bɛnkan ɲini o la nin ye Idriss Déby denkɛ k'a b'a sigira fanga la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka taa Algérikaw fɛ yen kabini san 2021 san République démocratique du Congo n'o ye RDC ye u y'a yira sa ko kalata sɛbɛnw baara kɔni kalifalen don maa min na k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa kalata nataw u bɛ se ka labɛn cogo min na labɛn cogo ɲuman na maa minnu bɛ yen n'u b'o baara la sa k'u k'u cɛsiri k'a baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yanni octobre kalo tile 30 nata cɛ o k'a sɔrɔ min ye kalata n'o ye jamanakuntigi kalata ye n'o bilalen don mars kalo nata la san 2026 o tɔgɔ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra Portugalikaw fɛ yen denmisɛnninw tulonkɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen o kɔni yɔrɔ in ko a yɔrɔ kɔni taara dafiri de fala ye yɔrɔ in b'u ka faaba de kɔnɔna na n'o ye Lisbonne ye denmisɛnw kɔni bɛ taa ka t'u yɛlɛ yiri maaninw ni fɛnw na k'u yɛrɛ tulonkɛ fɛn in kɔni taara sin ka se ka taa dafiri ten ka taa kirin ka bin maa 3 fatura maa dɔw joginna a ko senfɛ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ Putin ko kunungo ko ni Ala sɔnna a ma ko a b'a ɲini a yɛrɛ ni Volodymyr Zelensky u ka ɲɔgɔn ye ten sa ɲɛŋwɛ Trump kɔni ko ko ale b'a fɛ sa ko in ka ban koyi u k'u teliya u ka ɲɔgɔn ye yaasa Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ka se ka ban kɛlɛ min n'a b'a san 4 na ɲina fala ye Chinois fɛ yen min ye Chine jamanakuntigi Xi Jinping ale tun ye diɲɛ magobatigiw caman wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ BRICS kɔnɔna na n'o ye Russie jamanakuntigi ye o sera ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ n'o ye Putin ye min ye Corée du Nord olu ka Kim Jong ale fana tun bɛ a kɛnɛ ka ye ani jamanakuntigi 40 ni masakɛw ni ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye a kun kɛkun ye min ye Chine ye défilé belebeleba de kɛ san 80 kɛlɛ filanan min kɛra diɲɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ maramafɛn minnu b'a bolo n'a ye labɛn minnu kɛ fala ye k'o yira diɲɛ na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o ye cogo min Gazakaw fɛ yen maa 21 denmisɛnnin na kulu de kɛlen don lujuratɔ ye bi ka sababuya kɛ Israël ka kɛlɛ ye kabini octobre kalo tile 7 san 2023 a yera sa k'a fɔ jɛkulu min sigilen don n'o bɛ nin ko ninnu la kɔlɔsi a fala ye ko denmisɛnnin ninnu tɔɔrɔ la min ye funankɛni minnu m'a min u m'a bɔ fiyewu u ka lujura kɔni k'a sababuya kɛ bɔ min ye o bɛ taa se maa 40 ni 500 ma wa u bɛɛ lajɛlen joginnen don fana fɛɛrɛ tɛ ka se ka sɔrɔ wa don o don Israël bɛ kura k'a ko la ka fara a kɔrɔlen o kan ko san 2 ye nin ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko sariyaw sɔsɔli ko nka ko maa tɛ ka kuma fala ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la an t'a fɔ tare ala dan ka Sunjata manen tigiya segin a ma ten sa bi kɔni u y'a kɛ vert jaune rouge Kamori Nene Dorgeles dɔ in tɔgɔ ye Sisoko don wa Musa komi an yɛrɛ t'aw ka mɔgɔw dɔn n'a ye maa ye bɔlɔ fɛ a b'o ta k'o fara egili kan Mali tɔgɔ dɔ ka k'i la dɔrɔn u b'a fɔ k'i ka na k'i b'i suye an kɔni gagné su in na u ka fɔ la dɛ k'a ka fisa an ma ko sabula Ghana ale tun bɛ Tchadikaw fɛ o kɛra 1-1 ye an ye minnu dasi bi 3-0 fala ye kuru 12 b'olu bolo kuru 12 b'anw bolo Ghana bɛ kuru 16 la anw ni Ghana bɛ bɛn ntɛnɛn don nka olu ni Tchad de tɛ bɛn yan u ni Tchad de tɛ bɛn yan u tɛ taa Tchad tɛ t'olu de fɛ yan n'i ma fili dɛ nka fala ye coupe du monde éliminatoire ko in a bɛ ka fisaya farafinna jamana caman ma dɛ donc an ka denmisɛnninw tile 7nan in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ u ye jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ bi su in na Aigle gagné 3-0 Comore a balontan kɛra Marocains fɛ yen sabula Mali ale yɛrɛ de y'a laɲini ka taa ka balontan kɛ yen yɔrɔ la nka yan'o cɛ an bɛ segin ka na don kibaru la an ka jamana kɔnɔ fala ye kunungo Nioro du Sahel Kayi a yera k'a fɔ wulikajɔw kɛra ye bamanciwale kɛbaaw fɛ armée fana y'i cɛsiri yaasa sira minnu bɛ yen n'u kun kɛlen don ka jan da olu la k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen nettoyer bi an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi baara bɛ sen na nka waleya yan'o cɛ ko sera maa ma maa min tɛ maa ni ye an ka jamana kɔnɔ diinɛkuntigi don kabilatigi don maaba fana den don n'o ye Mohamed Ould Cheikh ye n'aw b'a wele ko Buye fala ye ko in bɛɛ lajɛlen kɛlen a ko a ye degun mun sɔrɔ ale bɛ fɛ ka ɲininkali de kɛ a ye ko de kɛ jɔnni na n'o o bɛ fɛ ka na ko dɔ kɛ a k'a fɔ ale ye kunungo surɔ safo seli bannen Buye ye kuma min fɔ miniti 22
an b'o d'aw ma aw ko o lamɛn yaasa aw ka se ka faamuyali kɛ ɲɔrɔn serifi a ka kuma na fɔlɔ a ka kɛrɛfɛmaaw fana ko kuma caman bɛ ka fɔ fana ko si tɛ Buye fɛla ye Buye ye min fɔ ko in kɛlen o de filɛ nin ye an ka jɛ k'a lamɛn. Ka da kan ka an b'a dɔn an ka juru tɛ Ala la o Ala y'o kan ye a ka fɔnisɛriya n'a ka ɲumanya de o tɔgɔya kɛlen don Ala mana fɛn o fɛn latigɛ ka bɔ duniya balawu ni a ye fɛn min latigɛ se ka bɔ latigɛ kɔrɔ a y'a ɲini Ala fɛ Ala min ka sebaya kɔfɛ o fɛn mana kɛ a b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an sabati fɛn o fɛn bila na Ala k'an sabati k'an ɲa Ala k'an sabati Ala ka fanga don an na Ala an b'o de ɲini Ala fɛ Ala min ka sebaya kɔfɛ Ala k'o ka ɲi an bɛ min ɲini Ala fɛ an m'a ɲini Ala fɛ an ka kɛ sababu ye ka sababu min bɛ tɔɔrɔ na walima ka balaw na di an m'a ɲini Ala fɛ an ka k'o sababu ye balaw ani Ala ye fɛn min latigɛ hadamaden da kun y'o de ye a mana fɛn o fɛn latigɛ k'aw de bɛ boli kan an bɛ le damano minnu tɛmɛna n'an bɛ wulukajɔ minnu na sini b'a ɲɛkun tilenna na Ala n'a ka kira de b'a dɔn an kɔni sababu si t'an bolo nin na i n'a fɔ k'a fɔ k'an de nin kɛ k'a fɔ k'an kumana de an ka kuma de y'a kɛ tan walima an ka walew de y'a kɛ tan a ye sababu si an ma sababu si kɛ wulikajɔ minnu kɛra ko suguyaw minnu kɛra dɔgɔkun 2-3 in tɛmɛnen na an kɔni ta si sababu ye ni maa min ko an y'a sababu ye a k'a fɔ an ye n'a bɛ fɛn dɔw la k'a fɔ k'an de y'u sababu ye u k'u fɔ kɛ u k'u da kɛnɛ kan nka mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ ko kuma yɔrɔ b'i bolo k'a fɔ k'an de ye u sababu ye o mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ k'i bɛ se k'o fɔ an de tora an sigilen b'an ka yɔrɔ la y'an ka yɔrɔ de an sigilen b'an ka yɔrɔ de la fo kibaruya dɔw nana misiw dɔ de b'an bolo maa minnu bɛ wuli ka ɲɛ sugu la o de nana min fɔra an yɛrɛ ye ko k'u bɛna jakabu misiw ninnu na an ka denmisɛnnin minnu bɛ misiw ninnu kɔnɔna ye olu kɔni y'an bɔ a kalama o y'a fɔ an ye fɛn min fɔr'u ye an y'a f'u ye k'u k'a f'u ye k'a fɔ ko misiw ninnu ye anw de ta ye n'a y'a sɔrɔ u ma d'a la k'a fɔ ko misiw y'an ta ye an ka tagamasɛrɛ an b'a fɔ min ma ko an ka marque de b'o la o la hakɛ minnu bɛ misiw ninnu kan o bɛ anw de kun kan an de bɛ hakɛ ninnu labɔ maa wɛrɛ t'u hakɛ ninnu labɔ a jakakow b'anw de kun kan an de b'a jakabɔ wakiliya b'anw de bolo o la o bɛ tɔgɔ tɛ maa wɛrɛ bolo maa wɛrɛ man k'a fɔ k'i bɛna o bɔ o la an y'a ɲini u fɛ u kan ka nafolo to yen olu ko mɔgɔ fila de don ko k'u kɔ olu fana ye cidenw dɔrɔn de ye kuma min fɔr'u ye u bɛ t'o lase o la olu taara kuma in lase min mana kunun bɔ u taara u ye min kɛ dɔgɔkun 2 ni dɔ a tɛ se dɔgɔkun 3 ma nka dɔgɔkun 2 ni dɔ kɔni u y'o kɛ u seginna ka na maa 6 de fɔlɔla ka na u ko k'u bɛna misiw ninnu ta ale denmisɛnninw y'a f'a ye a ye kuma kelen min fɔ k'u k'o f'u ye i n'a fɔ nafolo y'ale de ta ye o ye kuma in fɔ a ye ko ayi k'olu bɛna k'u bɛna nafolo in ta dɔrɔn ko jaka u bɛ min wele ko jaka k'u bɛna bɔ dɔrɔn u ye misiw gɛn ka taa ale y'a ka denmisɛn dɔw ta yan
u bɛ mɔgɔ kɔnɔntɔn tan ɲɔgɔn na bɔ a y'u bila mobili dɔ la u bila ka taa misiw ninnu taara yɔrɔ min a y'u bila ka taa yen yɔrɔ in ni yan cɛ kilo 17 16 ɲɔgɔn na o kilo hakɛ dɔrɔn denmisɛnw de wula dɔrɔn a y'u bila mobili kɔnɔ ka taa n'u taara u bɛna ci de lase dɔrɔn k'a lase olu ma k'a fɔ ko tiɲɛ de dɔn ko nin ye ale ka nafolo de ye ka tubabu ka n'i ye denmisɛnnin dɔ f'u ye n'i y'u to yen o ka ɲi o ka fisa o de ka ɲi n'u ma ni denmisɛnnin dɔ f'u ye n'u ma sɔn denmisɛnnin kɔni bɛ t'u jɔ u ka nafolo de ye kɛlɛkɛminɛn t'u bolo kɛlɛkɛminɛn ma d'u ma k'a fɔ k'u ka taa kɛlɛ kɛ u ma taa kɛlɛ yɛrɛ kama u taara de k'a fɔ k'u bɛna ci lase n'u sɔnna k'u to yen an b'a fɔ a ɲana n'u ma sɔn ka to yen olu kɔni b'u jɔ u ka nafolo de ye a ye de f'u ye u taara o y'a sɔrɔ mɔgɔw min tɛ yen tuguni k'u sen dɔ ta i n'a fɔ aw b'a dɔn nafolo bɛ ɲi tɔn u kɔni taara nka a y'a sɔrɔ misiw ka ca sennɔw yɛrɛ fana ka ca u ma se ka tugu sennɔw kɔ u kɔni taara u bɛ ka ɲinini kɛ u ye tile kelen bɛɛ kɛ ɲinini na an sera selen kɔ k'u ka segin ka na u seginna ka na u nana kibaruyaw f'a ye ɲinini sɔrɔ u nana u f'a ye maa minnu ye nafolo in ta u la ɲɛmɔgɔ u y'o dɔn u y'o tigi fa dɔn fa sigilen bɛ yɔrɔ min na u ye yɔrɔ in dɔn u y'o kibaruya minnu nata ye a dugusɛjɛ a ye a ka denmisɛnninw bila ka taa dɔrɔn ni basigi ye dɔrɔn u ka taa tuguni u ka taa ɲinini na n'u bɛ kibaruyaw dɔw sɔrɔ u ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ko misiw ninnu minnu kɔfɔra u tɛmɛna maaw dɔw kan u y'u kunda yɔrɔ min k'u ɲɛsin ka taa yɔrɔ min kibaruya fɔra nka olu kɔni ɲɛ ma da misiw ninnu kan u seginna ka na k'u ka segin ka na u seginna ka na u ye kibaruyaw minnu fara ɲɔgɔn kan u nan'o f'a ye maa min ye nafolo in ta a y'o dɔn tuma min a n'a sigiyɔrɔ a n'a somɔgɔw ale ko k'ale bɛ a mago b'a ka nafolo de la ale ma jɛn n'a ye k'u k'a ka nafolo ta ko k'a b'a ka nafolo ɲini maa min ye nafolo in ta a y'a tigi dɔn a ye a tigi fa dɔn k'u ka du dɔn a m'a fɔ kun fɛ ten dɔrɔn k'a fɔ k'a b'a ɲini a b'a ka nafolo ɲini maa min ye nafolo in ta ale y'o tigi dɔn k'o fa dɔn k'o sigiyɔrɔ dɔn maa min y'a ka nafolo ta a bɛ nafolo ɲini o de bolo o de k'a ka nafolo segin o de sigiyɔrɔ maa min ye nafolo in ta u bangebaa a faw sigilen a n'a balimaw n'u sigilen bɛ Moritani nka ale de bɛ yan nɔ fɛnw na a bɛ nin jamana in na a bɛ wulikajɔ don wulikajɔ la ni wulikajɔ sugu na jamana in na Moritani gouverneur na kumanda a y'a olu bɔ a kalama o la a ye ko in to u bolo a kumana an balimaw fɛ minnu bɛ yan yankaw a kumana u fɛ ka bɔ filaw la minnu ye an ka kalandenw ye gawo nanen in na ko k'a fɔra ko maa minnu ye misiw ta o y'aw balimaw de aw filaw balimaw de dɔn aw ka mɔgɔw dɔn aw dun b'u dɔn aw b'u dɔn ale b'u dɔn n'u bɛ se k'an ka nafolo in lasegin u k'a lasegin ka d'a kan tacogo in an ma jɛn n'a ye u y'a tacogo min na an ma sɔn o ma an ma jɛn ni o tacogo in n'u bɛ se o kɔni ka ɲi o de ka ɲi n'u tɛ se
olu ni minnu ye fulaw ni o dusukun garilen bɛ ɲɔgɔn na fo cogo dɔ la. a kumana ka da kan aw dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ dɔ la aw ye siya kelen ye aw ye maa kelenw ye n'aw balimaw don n'aw tɛ se ka fɛn b'u bolo o la aw kɔni a ka minɛ an ka kalandenw de ma a y'aw sen tigɛ anw kɔni na ka da kan ne kɔni bɛ lafiya de ɲini n tɛ mankan fɛ n tɛ kɛlɛw fɛ. n'o de k'u bɛna mankan de ɲɛsin ale ma ka kɛlɛw ɲɛsin a ma ni fitinɛw ɲɛsin a ma maa min bɛ k'a bɛ kɛlɛ ɲɛsin o ma o n'u balimaw bɛɛ k'u majanya ka bɔ ale la. ale a ye nin dɔrɔn de fɔ ale y'a fɔ tan de a y'a kuma in fɔ tan de a ma maa wɛrɛ tɔgɔ fɔ. a ye kumaw dɔw mɛn dɔw bɛ kumaw dɔw fɔ nka ale ma a m'o si jaabi a m'o si jaabi a ye min mɛn ko olu n'o ye wulikajɔ maaw ni wulikajɔ sugu in maaw ko de a bɔra ni mali kɔrɔn fɛ ka taa kɔrɔn fɛ a daminɛna yɔrɔ min kɔrɔn fɛ fo ka taa se mali tilebinyanfan fɛ ko de bɛ ka ni jafa mina tɔgɔ in wajibiya bɛɛ lajɛlen kan u tɛ u pan maa si kun na. ka man kan fɛn min taara maa bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ k'u b'ale dimi walima k'a dusu bɔ walima k'a fɔ k'ale tɛ s'o ma u ko k'ale man ka u fɔ. nin ye kuma minnu fɔra nin y'o don ye a bɛ kuma in na k'u ko k'ale ko k'a ka nafolo ka sara jɔn k'a sara a ye nin bɛ kuma in fana na. u y'a fɔ a y'a mɛn kuma in fana na a bɔra kalama k'u y'a ta tuma min ko mɔgɔ si kana tugu u kɔ i n'a fɔ ko mɔgɔ si kana taa a ɲini k'u ye nin fana fɔ. kuma minnu fɔra n'a yɛrɛ kan talen dɔrɔn nin kuma ninnu o b'o la nka ale ye nin bɛɛ mɛn a m'a si jaabi a m'o nin si jaabi nka sisan kɔni a tɛ k'a jaabi nka a bɛna kuma a la. k'a fɔ k'olu ka taa kɔrɔn fɛ fo ka taa bila tilebin fɛ u bɛ ka nin wajibiya maaw kan. o tuma wajibi de dɔ dɔrɔn ni fɛn min u ye min diyagoya maaw kan ko ka di ale ye o tuma ka di ale ye o ye diyagoya. ni olu ye fɛn dɔw wajibiya maaw dɔw kan o tɛ ka to ka wajibiya maaw kan n'a man di ale b'a fɔ k'a fɔ k'a man di a ye a tɛ jɛn n'a ye. u ye ko ɲininkali kɛ ko jɔn k'a sara walima jɔn b'a sara. maa min y'a ta o de k'a sara ka d'a kan a tigi tɔgɔ fɔra a bangebaaw tɔgɔ fɔra maa min ye karisa ye n'a bangebaaw sigilen bɛ nin sigiyɔrɔ in na o de k'a sara o min y'a ta o de k'a sara kɛ. ale a tun ma nin fɔ ka kɔrɔ koyi a filɛ ka nin fɔ sisan de ne tɛ a tun ma nin fɔ. yɔrɔ min ko mɔgɔ si kana taa misi nafolo ɲini ale ka mɔgɔw bila tile fila u bɛ ɲini na n'olu ko k'a fɔ ko mɔgɔ si kana tugu kɔ mɔgɔ si kana t'o ɲini cogo di ale ye a ka mɔgɔw ye tile fila de kɛ ɲini na o la o ko ni u ye kuma min fɔ o y'a fɔ de dɔrɔn. min kɛra nafolo in na o ye nin de ye. kabaliya dɔ nana ale ka denbaya dɔ tun bɛ Bamako tun bɛ furakɛli la Bamako yen u na to i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔw
docteur yu labla awa fana bes kana kapeni mauludu ka mauludu nyanamanya anofe mobile fla afora kuye mobile fla inna ko ni wuli ba do maununde mobile nunna dem sunu musamaw be mobile la ani mobile bollaw mobile fla de o mobile nunna foranye min ko foranye ko ni padam nana ko ludem we dem son musamanu nun ko labla kulu kata mobile ni mobile bolla nu tarani ko mobile bolla nu chauffeur nu ko ni amu soro amma ma soro fe ne dem son ko musamanu ko nana folani huna len ko ko ni ka lu ko tora gana le gro ko mau bo borani yiru porla ka mobile la jo musamanu nu dole kare wal mafla ko ba to yanga ta kana ko to la kana bla da tar ko musamanu nu ku tamna ina fa ayat tati ayaman do uru man lu maunu nu gulla ubaka kuma ubaka shugaru nu yinika lu ma de bubulo min be ka mai yalma we ba man ganna lu yinika de ina ko lu yinika ko ni parsaka mubuli sirke ka mubuli lu kana mubuli bolaw ya ka tem sununde de ka mubuli bol musamanu munu nana dole kelen ko ko aywa antum baka alade da yini ay kai mai ko amma to da farani kai mai da nan ne da ye dem senu ni sonu la jigi tarani shugaru obulu awu yeni bariya mi soro dem senu na len de ko fe anyeni matama danye damanu ni soro alkoni sab alkoni ma fi sabo yeni shida ale c'est son qui magique. Ate jeno ya son ale tena jeno ka ko dugu ko lan san ko ma de ben min bana ala ka hakem na ka ko ale de bannen be ka ala ka hakke ko ma de ben wemi la ka ko jaka ko de bena ko ale bro kale bannen be ko di ko ma de bena ka ko bena muna ale fe ale te jeno din jamai te ni ma ai ate jeno yo ni ma unu te ma wero yara fana te ka ko kale de jeno e du ko lan san fe ka ko de ba ko bena ala ka hakem na kale ale te jenaye ate so mawo te jenaye na te ke utekele ai ko aya farafasiya ne te jenaye te so te jenaye na te ke utekele no ya ke ka sura ale terfalate ama soro ama ye soro ase nu ku bana fanga de ke ka aja ku kan ase to langa akoni tana jenaye ate swama ate jenaye to ya shila absiga ke abe desede no te kulika fuka de be jenaye abe swama ka jenaye ai to ya shila abada ate swama ko be tande to nunu yere alaika sababu shitani na kun yere tani shila aka timsunu aka mablula taro frate una to ka hukuku kumbe ka hukuku munna mun da buni ya kwanta ka hukuku bane
kɛlɛkɛlaw de baw bɛ ka kɛlɛ kɛ aw bɛ fanga de ɲini aw bɛ ɲɛmɔgɔyaw ni fɛnw ɲini ne tɛ o ɲɛmɔgɔyaw tɛ ne bolo n'aw bɛ ɲɛmɔgɔyaw ni o ɲɔgɔn sama sama tɛnɛna u tɛ k'a fɔ ko ne bɛ aw bɛ ka ɲɛmɔgɔya min ɲini k'a fɔ ko ne b'o de ɲini walima jumɛn de bɛ ne na mun de b'an cɛ ayi aw man ka ɲɛsin ne ma ni nin ko sugu ye n'a y'a sɔrɔ aw ka jate dɔ de b'ale kan ale tɛ jate min dɔn a tɛ jate min kalama a b'a fɔ k'aw kɔni binnen b'a kan de aw bɛ ka bin a kan de dɔrɔn aw ka bapama de a kɔni a m'a fɔ k'a bɛ se ka lasegin ka bɔ ka o bengaliw de fɛ nka a tɛ jɛn n'a ye a tɛ sɔn a tɛ ma don a kɔrɔ n'a sera fo ka jɔ ye a yɛrɛ de a yɛrɛ défense k'a bi jɔ hali a yɛrɛ ka défense to a tɛ to si t'o la a b'a se ko dama jira fɛ k'o la o ni nin ye maa min dimi a ko kɔni bɛ tan de dɛ ni ma i b'a dɔn k'a fɔ fɛn juguman si tɛ nin na i b'a to juguman si tɛ nin na bɔn ne juman bɛ ne ni maa wɛrɛ cɛ juguman bɛ ne ni maa wɛrɛ ne ye juguman tɛ ni maa si cɛ bɔn ne tɛ ni maa si cɛ o la a mɔgɔw ka lafiya da ma u ka wuli ka jo sugu ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ kɔrɔn fɛ n'a sɔrɔ u bɛ kɔrɔn fɛ u bɛ tilebin fɛ u bɛ fan o fan ne sen t'u la o la a tɛ ne n'aw cɛ foyi tɛ ne n'aw cɛ juguman si tɛ n'aw cɛ nka aw ka fanga min b'a bolo walima aw ka fɛn min ne jɛlen tɛ n'o ye koyi ne ma sɔn ma jɛlen tɛ n'a ye k'a fɔ ko n bɛna i sango yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ ko n bɛna n biri aw kɔrɔ walima k'a fɔ ko n bɛna sɔn nka aw kana se ma de k'a fɔ aw ka fanga to aw nɔn na yen nɔ ne ma n barika aw ɲɛ nka k'a fɔ ko ne de bɛ jɛn n'a ye n bɛ sɔn k'a fɔ ko aw ka fanga in bɛ a bɛ ne kan ne bɛ k'a fɔ ko ne jɛnnen bɛ n'o ye ayi ne tɛ sɔn ma abada wa ni ala sɔnna o yɛrɛ tɛ kɛ abada ni ala sɔnna o tɛ kɛ ko a bɛ fɛ ka nin de fɔ a bɛ ka nin de fɔ maaw filɛ nin ye n'a sɔrɔ juguman b'a ni maa min cɛ k'a fɔ kɛ k'a tɛ kɛnɛ kan k'a fɔ ko bɛ a bɛ nin de dɔn nin tun ye Mohamed Ould Cheikhna n'an b'a wele ko Buye ale ka laseli ye ka kɛ ni waleya minnu kɛra ɲɔrɔn kɔnɔna na minnu sera a yɛrɛ ma n'o y'a ka misiko ye a ka denmisɛnnin minnu fana n'a ka mɔbili fila min fana minɛna a y'a ka laseli kɛ a bɛɛ la ka ɲɛfɔli kɛ hakili la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a faamuya o bɛ dan sigi an ka su in na kunnafoni na mawuludu donba in ale hukumu kɔnɔna na fala ye san fana bannen don ka tigɛ san b'a ko ka hali bi an bɛ dugawu kɛ sa ala ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye san wɛrɛ mawuludi ala k'o yira an na ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa u ma o y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ i keta a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da